Balontan kɔnɔ, spectateur lu sewan tɛ tɛtɛ. Donc kabala filiw k'a damina. A damina min kɛ nu, mɔɔ bɛɛ tɛrɛ fɛ ka bɔ stade la ka wa bara. Parce que mɔɔ bɛɛ tɛrɛ fɛ ka k'a kun makanda. Ali ka gaz lacrymogène lawa citoyen min tɛ stade kɔnɔ. Ali ko sila ye bila, wo ka mɔɔ, wo ka sali den mɔɔ sɛgɛn ma. Wo kɔtunu kɔtunu, mɔɔ bɔ yɔrɔ kelen porte ba la, ee, mɔɔ sɛgɛn ma se ka tɛmɛ. Dɔlu ka sa sɔrɔ, dɔlu min filɛ tɛ fɛ ka bɔ, ka, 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 ka bɔ stade la, ali ka yɛlɛma mur kan. Ali benna kɔfɛ, ali ka sa ma. A ye jate kɛ cogo di? An na jate o, an k'a ta min? An na équipe lu ka wa hôpital la, hôpital régional de Nzérékoré, ka maɲininkali kɛ. Mɔgɔ min su min ye k'ale jate maɲininka. A bɔ kɔtunu su donna yɔrɔ min tɛ ye, cimetière min tɛ ye, ka wa ka mɔgɔw maɲininka ye. Su min dɔnni lundi 1er décembre tolo, su min dɔnni ye, ani 2 décembre, ka maɲininkali kɛ o rɔ. A b'an ka chef de quartier dɔw maɲininka Nzérékoré. Enquêteur wara ye. Mɔgɔ min tɛ stade la fana k'a fɔ hali min tɛ stade la, hali ka mun de ye, hali ka su yeli de kɛ. A bɛnna an ɲɛna. Mɔgɔ min fana a den sanu, a la mɔgɔw sani, an ka maɲininka. Dɔw ka su min sanna la quartier kɔnɔ, su min sanna a den rɔ, hali ka o bɛɛ ɲɛfɔ an ye. An ka o bɛɛ le labɛn k'a fɔ, an bɛ se k'a fɔ sisan ko wele information nana an kɔ.